Min goita ni hali an ka transition ɲɛma ba yɛrɛ ka dɔ ka fɔ sɔgɔmada in na an ka pankuru jigi kɛnɛ kana na min ye avion kura 4 ɲɛ aéronef ko dɔ o dira an ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛw ma ko fara drone 3 yɛrɛ fana kan kun wɛrɛ tɛ nin na halisa min ye an ka kɛlɛkɛlaw ye ka baara minɛnw bɛ se ka sɔrɔ ka di u ma cogo min na jamana bɛ se ka lakana ka taa seleke 14 bɛɛ lajɛlen na cogo min na ale kɛnɛ kana na don kibaru tɔgɔ la Musa Kone ale tun bɛ yen nɔ a ye fɛn minnu sɔrɔ an ye an ka jɛ ka olu lajɛ. Jamana kuntigi Colonel Assimi Goita ni alamisa doya in na Bamakɔ pankurun jigi kɛnɛ kan laɲini ye kana dɔ fara jamana lakanabagaw se kan lakana baaraw la. Bikɔ ni pankurun bɛna fara jamana lakanani kɛ pankurun kan a kulu fɔlɔ olu ye jugugɛn pankurun ye minnu bɛ wele ko L39 Albatros Rusiw ka fɛn dilannen don a bɛ se fɛn caman na i n'a fɔ ɲɛfɔliw b'a yira cogoya min na. Kɛlɛkɛ avion de don a bɛ bombe ta a bɛ roquette ta a bɛ canon ta ale kun yɛrɛ ye bombardement ani ka taa an ka troupe dɛmɛ kɛlɛ la ni u ni jugu bɛ kɛlɛ la yɔrɔ minnu na ale ɲɔgɔnna caman b'an bolo ka kɔrɔ a ye minnu ye yan bi olu nana fara Bamako taw kan. Pankurun kulu filanan min sɔrɔla o ye kɔlɔsili kɛ pankurun ye juguw nɔfɛ n'olu bɛ wele ko Bayraktar TB2 Turki ye jamana ka fɛn dilannen don. Lakana ni sɔrɔdasikɔrɔw tɔgɔla minisiri Colonel Sajo Kamara ka fɔ la o pankurun bɛna yɛlɛma caman don juguw kɛlɛcogo la kɛlɛdagaw la. O kɔlɔsili kɛ pankurun ninnu seko ni a dɔnko fɛnɛ ka ca kɛlɛ la. A drone ni a nafaba yɛrɛ ye min ye a bɛ mɛn sanfɛ a bɛ yeli kɛ tile fɛ su fɛ foyi t'a bali yeli la k'a to sanfɛ legelege la k'a to yɔrɔ jan fɛ wa ale ye man di donc ale b'i kunna a bɛ k'i surveiller i t'a dɔn ko a ɲɛ b'i la o b'a sɔrɔ an ka centre de commandement kɔnɔna la ale caméra bɛ ka fɛn o fɛn ye o bɛɛ bɛ ka jira an na an bɛ k'an ka jateminɛw kɛ ale drone kelen min b'a ye ale yɛrɛ bɛ tila ka a détruire donc o y'ale nafaba dɔ ye. Minisiri Sajo Kamara ye Rusini Turki jamanaw waleɲuman dɔn o ni Mali ka teriya la pankurun ninnu diyɔrɔ la ka baaraw kun cɛ pankurun ninnu dɔw panna ka yira jamanakuntigi la hakilina jigila janvier kalo tile 19 tɛmɛlen Colonel Assimi Goita ye nin pankurun di ɲɔgɔnna kɛ.